Kayi ni Keɲeba cɛ sira de filɛ tan nɔ. Sanjiba minnu nana o kɛra sababu ye pɔn caman ko olu kari sira in kan. Minɛnw a bɛ donni kun de la mɔgɔw fɛ walasa ka se ka fan dɔ sɔrɔ. Dugu denmisɛnninw olu bɛ jɛ ka motow donni ko u latigɛ. Mun ye siradala dugu ninnu ye u bɛ degun kɔnɔ. Funakɛ Sisoko. Gɛlɛya yɛrɛ de don ka cɛ mɔgɔ b'an ka gɛlɛya yɛrɛ ka cɛ ni ko yɛrɛ fara ka cɛ mɔgɔ si tɛ ka taa min ko yɛrɛ karila ka ca a ka ca ni mɔgɔlo kelen ye ko karila a ka ca ni mɔgɔlo kelen ye ni jigin wolo san ka cɛ i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen mɔgɔ ka hali mɔgɔw dɛmɛ ka cɛ pour que sila in ka bɔ tanbali. A tɛ se ka faamu k'a fɔ ko Keɲeba n'i ye jateminɛ kɛ dugu jukɔrɔfɛn minnu ni olu bɛ bɔ o yɔrɔ la ko o sira ni Kayi cɛla la o bɛ ni lahala in la. Lasana Sisoko. Awa bo baro men dum be Keɲeba kono adugu ninte mali fan Keɲeba ser kele kono baro men be je abe na fa men aduna je mano kono adugu ninte je awa mali la be na fata ko sila ba kili ko tinyalinte galu kono mo le fela dinno le fela ka bote kana silo kanna jango mo blo men kilin men be tambila jango silo kanna lo moto fɛn o fɛn bɛ tigɛ a bɛ tigɛ sara de la i n'a fɔ Funakɛ Sisoko ale b'a jira cogo min na. Abe kalo kelen de sisan ka cɛ mɔgɔ ni waribo de bɛ ɲɔgɔn na yan waribo dɔrɔn abasi ninnu an b'o tigɛ 800 mo taxi ninnu 1000 dɔ monsieur yan dɔrɔn de ko a bɛ comme nin sira yɛrɛ depuis yan fo Keɲeba. Nin minɛn minnu filɛ nin ye u tun bɛ mobili min kɔnɔ mobili in bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna. Fili Danbele ale bɛ ka a lakɔlɔsi. Mobili sase karila taa ni ba kelen ye 5 sisan 5 jours. Bi Kayi cercle ni Keɲeba cercle olu kɔni tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ sanjiba minnu ni olu nana nin waati na o ye gɛlɛya don sirako la. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.